توكلت على الله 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 وينبون بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما الله توكلت على الله دليل فونا فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye tubabukalo tile 26 janvier kalo an bɛ ale la san 2024 bi an da bɛna don kuma minnu na Mali ale ni Algérie accord ko an bɛna kuma ale kan Mali kɔnɔna na baskibaliya mun bɛ yen gɛlɛya min bɛ Menaka kɔnɔna na an bɛna dɔ fɔ o la Batuli Nyang ko ale bɛ Kongokaw fɛ taama la ana dɔ fɔ o fana na min ye kɔkan kibaruyaw man ca an bolo bi Burkinakaw kɔni ye constitution kura sɔrɔ o baara kɛra cogo an bɛ dɔ fɔ o la farikolo ɲɛnajɛ 8e de finale a labɛnw bɛ sen na ko kun taalen don ni sama ye dɔgɔtɔrɔso la ala y'a kɛ a bɔra koma la nka ni wara de bɛna bɛn ale y'a fɔ sɛ ɲɛna sa ko sɛ ka ɲama ko n'o y'a sɔrɔ bagan wɛrɛ b'a bolo k'a k'o d'a ma k'a k'o kɛ a ka ndolati nata saraka ye a na kɛ Faransi ka Hervé Renard o sɔrɔli o tɛna nɔgɔya tuguni min ye Algérie ye ale ye wakili kɛ Zidane ye k'o k'u ka équipe ta n hakili la k'a fɔ Coupe d'Afrique yɛrɛ kɛnɛ kan bi équipe minnu bɛ 8e de finale la n'o y'a sɔrɔ équipe 16 don e ko segin dege karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɛ sokaw ye wa kibaruyaw an bɛna n'an suru olu kan an ka compte YouTube kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale sanfɛ nin waati in na kunun ko Mali ministre min bɛ yen ni ale ye ministre de l'administration territoriale ye porte-parole du gouvernement ministre d'État n'o o ye colonel Ablaye Maïga ye ale bɔra ka communiqué fila kɛ Mali jamana o tɔgɔ la communiqué fɔlɔ o ye 64 ye ale bɛ tali kɛ min na o ye k'a fɔ ko min ye Mali furancɛla fanga ye waleya minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin Algérie ma diɲɛ fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Algérie ye ko waleya ninnu k'olu tɛ se ka sira sɔrɔ nin waati in na min ye ministre d'État ministre porte-parole du gouvernement ye a ko k'a fɔ Algérie ɲɛna ko badenya ni sinjiya ni sira min bɛ ani Algérie cɛ ko man ka to waleya minnu bɛ yen n'u bɛ k'olu kɛ ji jukɔrɔ la ani dɔw bɛ kɛ kɛnɛ kan o tɛ bɛn u ni ɲɔgɔn cɛ banbanciwale ni ɲuguwale kɛbaw ka dagayɔrɔ di olu ma u fɛ yen banbanciwale ni ɲuguwale kɛbaw k'olu lasigi ka taga n'olu ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'olu ye maa minnu ni Mali jamana tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ka olu bisimila u ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka waleyaw kɛ jɛrɛw kɛnɛ kan jɛrɛ minnu kɛnɛ kan n'u bɛ degun ta ka se Mali ma Mali ko k'a bɛ nin bɛɛ kalama ko wa k'a ti jɛ ni o ye ministre d'État ka kuma na a ko k'u bɛ jida kɔrɔlen sɛnɛ kan k'a fɔ Algérie ye waati min na se kun tɛ u ye Mali ale de y'i dɔw kɔgɔkɔrɔ ka kɛlɛbolo dilan u ye Gawokaw fɛ yaasa cogo min na u bɛ se u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ko waati ni Mali kun taara diɲɛ lajɛ o lajɛ kɛnɛ kan n'a y'a yɛrɛ kungo fɔ a bɛ Algérie kungo fɔ ka Algérie dɛmɛ ni baara kɛ ko ni Algérie ɲinɛn'o kɔ k'u bɛ Algérie hakili lajigin u la ko nka bi Algérie kɛlen don ka sira min ta ka ɲɛsin Mali ma ko an tɛna jɛ ni o ye tuguni an tɛna jɛ ni o ye communiqué fɔlɔ n'o ye 64 64 o kɔnɔ kuma ye 65 kɔnɔ kuma ye min ye Mali ɲɛmaaw ko k'u ye jateminɛ kɛ kabini kuma jan k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn min sɔrɔla Algérikaw fɛ yen n'a nana tɛgɛnɔbila Bamakɔ kɔnɔna na san 2015 san ko a bɛn sɛbɛn tɛ ka taa kɔ a tɛ ka taa ɲɛ wa ko ni olu ye min lakɔlɔsi
maa o maa bɛ yen ko o kun kan ka wuli ka jɔ kɛ ka bɛn sɛbɛn in lawaleya k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka fara maaw kan maa minnu ye marifa ta Mali yɛrɛ kama u ma da o ma u tilara tuguni ka Mali ale ka pankurunw ale ka minɛnw ale ka kanw a ka bato ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ ni marifa ye ka tila k'a fɔ ko olu de y'a kɛ wa ko u b'u jɔ n'a ko ye ko diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko jɛkulu kelenw k'u bɛ ninjuga wale ni bamaja wale kɛbaaw ka jɛkulu kɔnɔna na bi Mali ko ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ale yɛrɛ ka sariyatigiw u wulilen don o maaw nɔfɛ jamanaw kɛlen don k'olu mara olu dun ko fo olu ka bɛn sɛbɛnna wale an ka jamana kɔnɔ o de la Mali ko n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka fara ka fana kabini bɛn sɛbɛnna waleyali hukumu fɔra fɛɛrɛ o fɛɛrɛ fɔra Mali gouvernement fɛ k'a k'o sigi sen kan a ye caman kɛ o la mɔkuw sigira baaraw dira dayɛlɛliw kɛra maaw bɛ yen olu donna ministeriya la ka kɛ ni accord ale lawaleyali sɛbɛn labatoli ye ko nka don kelen da kelen diɲɛ seleke naani maaw m'a fɔ fiyewu a jɛkulu marafatigiw Mali ye nin bɛɛ kɛ aw yɛrɛ kana n'aw ka marifa ye dɛ a ye nana aw ka minɛnw ye dɛ an ye layidu minnu ta yaasa ka se ka bɛn sɛbɛnna wafarati k'o de la Mali y'i sama ka bɔ a la pewu ko wa ko bi ta ɲɛ accord Alger min sɔrɔla yen ko fo ka diɲɛ wuli k'a ti bato Mali la yan tuguni min ye jamana ye a ko u bɛ segin a ka siɲɛ 3 sabula je le répète ka kuma don ko a tɛ labato yan tuguni ko accord ko kuma k'o banna pewu ko Mali jamana ko ale t'o la ko ala sago diɲɛ seleke naani mɔgɔw sago bi sɔgɔmada in na Algérie wulila a ye bataki kɛ a ka ministre min b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna a k'olu nisɔngoyalen don dɛ k'olu ma foyi faamu ko olu yɛrɛ tun bɛ yan ko pour que ka se ka Mali o ka maliya de d'a ma ko ka o dɛmɛ n'i y'u ka lɛtiri kɔnɔna ta ka kalan k'a ban pewu i b'a fɔ dɔrɔn k'u ko Mali jo don parce que taafan ni nafan fɛn fɛn b'u la Mali ye wo fɔ olu yɛrɛ tilara ka segin o bɛɛ kan olu yɛrɛ ko accord labatoli la ko a gɛlɛyara mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu accord labatoli la ko Mali i sen bɔ a la parce que Mali tun ɲɛ t'a la taa ɲɛ tɛ ka bɔ taa tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ olu yɛrɛ da ye o kuma kelenw ka segin o de ka u ka lɛtiri kɔnɔna na tuguni ko nka k'olu b'a fɛ hali bi ko Mali k'u olu faamu yɔrɔ jumɛn san 10 aw ma se ka fɛn min labato aw ma se ka aw ɲɛ bilen bɔ aw ma se ka fosi kɛ aw bɛna mun de kɛ Algérie bɛ hakili lajigi dɔrɔn de keba k'a f'u ɲɛna ko san 2013 Ibrahim Boubacar Keïta de ye délégation kɛ a kɛlen ka kalata kɛ ka t'u fɛ yen k'u ka accord kɛ o ye Mali jamana ɲɛmaa de ye bi Mali min la maa min bɛ Mali kunna o ye Assimi Goïta de ye a ko ale t'a la bi a t'a la sini bɛn min bɛ kɛ Maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ale b'o de sira yira Maliyɛnw na o kana o k'o baara kɛ o ka tɛmɛ ka bɔ yen Algérie e bɛna bɛn jumɛn la sabati anw fɛ yan maa minnu bɛ n'olu y'anw ka bateau dagari n'olu ye bɛnbɛnfɛnw kɛ n'olu ye janfanw kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ e fɛ yen e y'olu wele e ma foyi fɔ Mali jamana ye mun ko b'e kɔnɔ diɲɛ lajɛ mun fɛn fɛn bɛ kɛ e b'a lajɛ ka taa Mali senkɔrɔma cɛ k'a lajɛ ko accord kuma ka don a la o tuma mun kɛra aw yɛrɛ b'aw jigira mɔgɔ minnu kan ko olu bi yan ko yaasa ka sɔnnɔgɔya kɛ Mali ale ni jɛkulu marafatigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o o ye MINUSMA ye o bɛ mini o bɛ yan wa donc Algérie k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ nin ko in nin banna de koyi foyi wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ tuguni ni hɛrɛ ni baden tɛ kiba ni min ka ɲi an ka fɔ ka ɲi an ka taa dɔrɔn an bɛ se ni Ala n'a kira sɔnna ma ne bɛ tile k'o de fɔ yan Mali bɛ jago ye hali n'a bɛ k'anw kɔ sira mun talen filɛ Algérie kun b'a miiri ko min don o tɛ o ni Ala sɔnna ma an n'a tɔ bara ci su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 ale waati ka kɛ ni Mali ale ka nin waleya in kɛli ye CDM ale ka communiqué fɔlɔ 001 san 2024 k'u bɛ foli ta ko ka ɲɛsin transition maaw ma k'u ye kibaruya mun fɔ n'o o ye k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn min sɔrɔla Algérie ko hukumu kɔnɔna na k'u bɔra o la CDM n'ale collectif pour la défense ye a ko a nisɔnjalen ba a wasalen wa fana ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka kumakanw labatoli ye min ye ka accord ko yɛrɛ b'an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ kunun sɔrɔ la k'olu wasalen don ko sabula olu tun ye nin laɲini kɛ u ka communiqué 64 kɔnɔna na
ka ɲɛsi furancɛla fanga mɔgɔw ma kabini janvier kalo tɛmɛnen ko nka ko waleya min talen filɛ nin ka kɛ nin ye ko olu b'o fo CDM ko ale b'a yɛrɛ sɔrɔ nin ko ninnu kɔnɔna kosɛbɛ ko sabula olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o ye jamana a bɛ se k'a ka jamanaya sɔrɔ cogo min CDM ko k'a b'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka nin waleya ba in tali la min bɛna Mali a ka yɛrɛya kɛ ko min ye sisan sa k'u b'a ɲini Mali jamana ɲɛmaaw fɛ u bɛ hakilina min ɲini u fɛ o ye ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen bi ni mandat d'arrêt n'o kɛlen don olu juguya la ka kɛ ni u ye maafa wale minnu ka an ka jamana kɔnɔ CDM ko ale yɛrɛ bɛna wulikajɔ kɛ maliyɛn cɛman n'a musoman ko yaasa an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma furancɛla fanga k'a senkɔrɔma dondo bɛɛ ni kelenya kuma min fɔra n'o kan ka sigi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kɛ o ɲɛɲinibaa ye ko min ye soldat la renaissance ye n'o ye colonel Asimi ye k'u b'a fɔ ko k'a waleɲuman dɔn a ka miiriya ɲumanw na ko n'an bɛɛ lajɛlen y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali kelen o hukumu kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya kuma ko bɛ se ka kɛ Bamako nin kalo in tile 25 min ye secrétaire général ye Yunusu Sumare ale de nin tɛgɛnɔ bila CDM ale tɔgɔ la wa ko k'a daminɛ nin waati laban in na sa Mali baganw u bugunatigɛ bɛna dɔn logo ko sogo o sogo bɛna na bɔ Mali kɔnɔ sisan a bɛna na labelliser o kɛkun ye min ye e tɛna na bagan ta sen ka yan tuguni k'i bɛ taa n'a ye ka jamana na dɛ n'i bɛ taa dun an b'a tigɛ k'a kɛ minɛn kɔnɔ k'a fɔ ko nin ye Mali sogo de ye o sɛbɛn Yubaba y'o yira u ko label viande rouge Mali sogo a tɔgɔ ye ko Mali sogo n'i y'o ye sɛbɛn o sɛbɛn nka carton nka sa o dun o ye jamana in ta ye k'a kɛ kun ye yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min Menakakaw olu y'a yira k'a fɔ ko sira o sira bɛ yen bi n'o bɛ bila olu ka dugu la ko olu siraw caman tigɛlen don min ye u ka suguw ye olu fana datugulen don banbanci wale ni ɲuga wale kɛbaw kabini janvier kalo tile 10 k'u kɔni kɛlen don ka sira caman tigɛ sira minnu bɛ bila Menaka yɛrɛ kɔnɔna na ni dɔw bɛ bɔ ka taa Mali kɔ kan ko n'i y'o ta k'o lajɛ sa ko kɔlɔlɔ kɛra mun ye da dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyali maa minnu tun b'o dugu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔw bila min ye siraw bɛɛ lajɛlen tigɛli ye ko nin y'a dɔgɔkun 2 ye sa min ye da dumunifɛnw ye olu kɔni sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ Menaka suko ani dugusajɛ cɛ ko n'i ye malo ale kilo 25 ta ko k'o lajɛ ko n'o y'a sɔrɔ o tun bɛ sɔrɔ 2,500 la ko bi ko taari yɛrɛ sɔrɔ 3,500 la ko dɔw yɛrɛ b'a sɔrɔ yɛrɛ 4,200 la ko n'o taara ka bɔ yen sugaro o pake ko taalen ni yɛrɛ sɔrɔ 500 la ko fan dɔw la yɛrɛ k'a bɛ feere ko 700 jaba tulu nanafɛnw ko nin bɛɛ lajɛlen ni sɔngɔ gɛlɛyalen don bi Menaka ale kɔnɔna na sabula minɛn minnu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ka don k'olu yɔrɔ caman datugulen don o de la duguladenw kɔni ni fasodenw ka tɔnjɛkulu k'u bɛ welewelemada kɛ sa yaasa dɛmɛ bɛ se ka don o ma cogo min bi Menakakaw fɛ yen bi juma in na a yɛrɛ k'a fɔ ko maa caman bɛ yen ko olu y'u sigiyɔrɔw bila kilomɛtiri 5 Menaka kɛrɛfɛla la ani kilomɛtiri 3 min ye Mali sɔrɔdasiw olu ka kan lamini minnu bɛ yen k'olu maa caman bɛ yen olu y'u sigiyɔrɔw bila sa ka na Menaka dugu yɛrɛ kɔnɔna na ko sabula u y'a ye k'a fɔ degun ni gɛlɛya u bɛ ka se u ma min ye jamana ɲɛmaaw ye ko u b'o wele u kana dɛmɛ d'u ma dɔw ko k'olu kɔni ta nakun ye min ye u ka se ka lakana sabula min ye baara min n'olu b'a kɛ waati ni waati bi mina na k'u ka minɛnw cɛ ko ka taa ni a ye an sɔngokaw fɛ yen olu ka dugu min bɛ n'o ye Kobe ye bin kɛra mɔbili dɔw ka ɲi mɔbili mun bara an sɔngo k'i kunda gawo kan min ye Kobekaw olu kɔni ko olu dabali de banna koyi Gabriel commune kɔnɔna na duguladen caman y'a yira k'a fɔ ko u y'u da u disi kan ko k'u mɔmɔ téléphone portable warijɛ bolola nɛgɛw nɛgɛ minnu b'u bolo hali fugan gansan k'u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la k'a kilo peser k'a fɔ k'u bɛ taa feere ko nin jɛkulu marifatigi lakodɔnbali ni banbanci wale kɛbaa ninnu k'u kɛlen ka nin waleya in de kɛ koyi ko sabula u y'a dɔn bi k'a fɔ ko finitigiw bɛ ka sira kura minnu ta o sira ye siban sira ye u yɛrɛ tɛ se ka u kun bɔ ka taga yɔrɔ la k'o de la bi an sɔngo n'a lamini na maaw kɔni bɛ ka laɲini kɛ yaasa basigi bɛ se ka kɛ cogo min Segu Moti ani Bayangara duguladenw kɔni bolo fila dalen don k'u bɛ kulela ye fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kɛlɛmisɛnw ka ca dugudenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔw ye fo ka taa se bingali walew ma ko olu kɔni cayalen n'o ye
fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ sa u ko salon ko min kɛra finitigiw ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka lafiya don n'an bɔra kɔrɔnfɛla ni camancɛla la sa an bɛ na IPRD Katibugu kɔnɔna na IPRD Katibugu kɔnɔna na min ye ekɔlidenw ye ko olu bɛ baara bila la min ye dɔgɔkun 5 tile 5 baara bila ko yaasa u ka Katibugu ale so min bɛ ka jɔ maa minnu kɛlen ka t'u kangaraw la o baara ka se ka kɛ baara misɛn minnu b'u ka kan u ka ekɔliso yɔrɔ la n'o o ye k'u ka clôture bɛɛ lajɛlen kɛ ani k'u ka amphi jɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ko n'o ma kɛ fiyewu ko ni ala sɔnna a ma ko u bɛna na kɛ baarabila dandɔnbali ye n'a a bɛ fɔ o ma ko grève illimité Sikasokaw olu y'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ ko ani jitigɛ ko a barika bɛ ka bonya kosɛbɛ nin kalo in tile 5 Sikasokaw kɔni ye lajɛ kɛ k'a jira k'a fɔ bi ko min ye denmisɛnninw ye olu sɛgɛnnen don u bɛ munumunu salo de kɛ ka taa ji ɲini kɔlɔn na sabula olu ka kuran ni ji bɛɛ lajɛlen donnen don ɲɔgɔn na kuranti ka ye guwado musow baara misɛnninkɛlaw maa minnu bɛ yen n'olu ka ko bɛɛ lajɛlen ye ji ye ko hali bi Sikaso kɔnɔna na lavage k'olu jɔra dɛ ji tɛ kuran tɛ yen n'an ngolosora ɲɔgɔn na conséquence ye nin ye o de la ne ye n dabɔ ɲɔgɔn na o ni kuran tɛ dɔrɔn foyi tɛ yen koyi ko wa ko sisan ko u yɛrɛ de bɛna na wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min banabakaw fɛ yen ko maaw wulilen don k'u jɔ dɛ bana cɛjugu min bɛ yen n'o ye bana sidɔnbali ye cɛ ni musoya banaw olu kɛlɛli kunbɛli o baaraw bɛ ka kɛ banabakaw fɛ yen u ka dɔgɔtɔrɔlakaw ka taa fara u ka min ye mairilakaw kan gendarmew ni kapu maaw k'u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ ko yaasa min ye banaba ye u bɛ se ka kisi ni bana cɛjugu ninnu ma cogo min saniya ko kumaw bɛ a la min ye u ka kalanso ɲɛmaayasow olu bɛ a la k'a kɛ kun ye sa min ye bana ninnu ye olu bɛ se cogo min na olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na ko sabula bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye kuma tɛ ekɔliso olu kɔnɔna na ni a banajugu olu bɛ yen mouvement Ambikɔ ale bɛ Congo démocratique kaw olu fɛ yen Kinshasa kɔnɔna na sa min ye Batuli Ɲangi ye nin kalo in tile 25 maliden minnu bɛ yen ani olu ye ɲɔgɔn ye min ye au conseil des maliens électoraux min bɛ RDC la sa ko ani olu kɔni ka ɲɛma n'o ye Buya Kulubali ye u ye sigi ka fɔ kɛ ko lajɛ in kɛkun kun ye min ye Ambikɔ ka a baara kɛcogo a taabolo k'olu bɛɛ lajɛlen lakari bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ in ka ye sa Batuli Ɲangi a yɛrɛ tun bɛ yen ka taa se Congo consul maaw ma ani maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ au conseil kɔnɔna na a ko ale nisɔndiyalen ba o de la a balimaw n'a sinjiw olu bɔra k'a kunbɛn ka ɲɛ ko wa ko nin ye waleya ye sa waleya min kɔni a b'a to u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka baaraw kɛ maliyɛn minnu bɛ yen k'olu dɛmɛ Fatumata Batuli Ɲangi tanu ni bonya olu kɛra a ye kɛnɛ in kan ye k'a jira k'a fɔ k'a bɛ wuli ka jɔ min na ani faso dɛmɛ min na nin waati in na ka don jigintaw jigi kɔrɔ k'u ye o waleya dɔn a ye nin kalo in tile 19 sa a y'a jira k'a fɔ nin kalo in tile 19 a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye maliyɛn minnu bɛ yen ni olu sigilen don kɔ kan olu ni CNT maaw olu ye ɲɔgɔn ye CNT maaw la sa BAMS ale tun bɛ o la ka taa se Mamadu Awa Gasama ma an'u ka tɔnden wɛrɛw baara in tun bɛ tali kɛ mun kan o ye k'a fɔ maliden minnu bɛ kɔ kan n'olu bɛ degun na nin waati in na kabini janvier kalo juma tɛmɛnen de u ni ministre ye ɲɔgɔn ye u y'a jira k'a fɔ ko degun min bɛ yen bi ka kɛ ni papier kow ye k'u y'o bɛɛ lajɛlen da u tulo kan ministre fana ye layidu ta k'a fɔ baara min bɛ senna k'a se k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ɲɛna o baara hukumu kɔnɔna na fana o y'a jira k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma min ye maaw ye maa minnu bɛ degun kɔnɔna na nin ko in na sa ko u bɛna dɛmɛ ta ka don olu ma u ka baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ musow k'olu seminana don kalatako la février kalo tile 8 nata in u tɔgɔla jɛrɛ kɛnɛ bɛna na sigi yaasa musow min ye kalata ye u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya o la cogo min u ye séminaire dɔ sigi sen kan sa yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ min b'a to u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila minɛn kelen kɔnɔ minɛn min n'o bɛna na taga février kalo tile 8 kɛnɛ kan yaasa u bɛ se k'o kɛ cogo min syndicat national pour l'information ni ale sigilen don sa jamana in kɔnɔna na yan n'ale bɛ baarakɛla minnu bɛ kunnafoni ko kunna olu ka lafasa jɛkulu n'u b'a fɔ ma ko Sinepil ale kɔni y'a ka kɔngɛrɛba 14 kɛ kɔngɛrɛba 14 in kɛra sen sa yaasa min ye an balimakɛ ani an terikɛ n'o o ye Basoro Ayidara ye ale ka bila Sinepil ɲɛmaaya la a bɛ bureau min kɔnɔ o ye maa 31 o de b'o bureau in kɔnɔna na min ye Basaro ye ale bɛ baara kɛ lesɔr la an b'a fɔ n ko a félicitation baara ala k'a ɲɛ a bolo
Coupe d'Afrique kene ka sa ko min ye Hervé Renard ye ko Côte d'Ivoire kunyi bolo mono bo ko yasa abse kana cogo min ko Fransikaw ma so ma de olu ya yira ka fo ni wati na ka fo ko ka prêt entraîneur prêt olu ma de ko ye ngani mi be se ka min won fo comme Hervé Renard yere be Côte d'Ivoire ye na ya yere jaga jigi ka tala dilika mun ku ye abse go ku ye nga ka ye bande tusila o kumate ala min ye Algérie kaw ye ulu yu ka cɛ dabaraba in gɛn ka bɔ yen u ye Zidane wele kabako Zidane ko o bɛna kɛ o ka entraîneur ye Zidane ye français ye dɛ français tɛ a tɛ sɔn Zidane ninnu ye tubabu de o Zidane bɛ Real ninnu de nɔfɛ o ale ni fɛn ninnu tɛ se ka n'an ka a kuma bɛ caya bon ni Zidane ma sɔrɔ u ka Benzema wele ayiwa jamana minnu bɛ n'olu kɔni ka équipe bɛ 8e de finale la sa n'o bɛ daminɛ sini 17h Angola ale ni Namibie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Buakekaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 20 sa Stade Félix Houphouët-Boigny na Nigeria Cameroun nin ye ndulaba ye o ye sini ye dimanche don Guinée équatoriale ni La Guinée olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Alassane Dramane Ouattara la nɛgɛ kanɲɛ 20 o dimanche kelen na sa Égypte ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ San Pedro kaw fɛ yen ntɛnɛn don Cap Vert ale ni Mauritanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Félix Houphouët-Boigny na Sénégal ale ni Côte d'Ivoire olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Yamoussoukro ndulati kɛnɛ na min ye tarata don ye sa nɛgɛ kanɲɛ 17 Burkina Mali Burkina o bɛ taa Korogo kaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 20 waati sa min ye Afrique du Sud ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ San Pedro ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Cameroun Sénégal Guinée équatoriale Cap Vert Mali ka taa se Namibie ma ani Maroc ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka entraîneur ye sokaw ye ko wa ko ninnu de jɔyɔrɔ fana ka bon kosɛbɛ jɔnjɔn tali la o ɲinana ka Côte d'Ivoire ta k'a la o ye min ta kɔsɛ na o ye soka ye Burkinakaw fɛ yen u ka sariya sunbakura ko o ye sen sɔrɔ min ye loi in ye sa n'o Ibrahim Traoré ye ko a ye a promulgué k'a kɛ sariya sunbakura ye k'o kɛra nin kalo in tile 25 kunungo ko b'a yira k'a fɔ ko sa ko min ye u ka wasabulon tun ye yɛlɛmali minnu k'a la ni 100 sira la maa 90 olu kun sɔnna yɛlɛmali in ma k'a bɛ se ka kɛ sariya sunkura ye CEDEAO olu maaw sigi kun kɛlen don k'u kɔnɔ k'u kun ka ŋana nin waati in na Nigerkaw fɛ yen kunu ko pankuru ma sɔrɔ pankuru min kun sɔrɔla k'o kun kan ka taa n'o ye k'o ye panni kɛ wa ko délégation bloquée tora ye CEDEAO ye bataki kɛ sa k'a fɔ ko u bɛ yafa ɲini Niger fɛ k'a ka labɛn kɛ cogoya sugu bɛɛ la sa min b'a to nin waati laban ninnu na u bɛ se cogo min na ka don wɛrɛ boloda ka se ka sigili kɛ Niger ale maaw minnu tun bɛ munumunu salo la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sa n'u ka premier ministre n'u taara Turkikaw fɛ yen ka taa Rusikaw fɛ yen ani Iran k'olu fana bɛ ka segin ka na so yaasa ka se ka na kɔmasegin baara kɛ ale Niger kelen kɔnɔna na fana ninjuguya wale ni bamaja wale kɛbaw u y'u tɛgɛ kɛ olu dɔw fana kan nin waati laban in na u ka dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Difa yɛrɛ ale kɔni ko kumaw ka ca kosɛbɛ halisa Niger kɔnɔna na ko sanumuguba dɔ o bɔra Niger k'i kunda arabu jamana dɔ kan sanumugu in dara wuli ka bon kosɛbɛ k'o de kama sa Niger kɔni ye yɛlɛmaliba don a ka pankuru jigi kɛnɛ na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ renseignement kow kunna sa ko y'olu bɛɛ lajɛlen falen an man jan ɲɔgɔnna o sanu suyɛni kɔni ala k'an kisi don an bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna yanni nɛgɛ kanɲɛ 21 cɛ o ye nin ye Keba Jalo tun bɛ yan Amara Nun Keyita fana tun bɛ yan min ye kibaruyaw ye sa 21h an na ɲɔgɔn sɔrɔ Facebook ale sanfɛ a bɛ fɔ min ma sa ko les brèves an na brève kɛnɛ ale sigi ye nɛgɛ kanɲɛ 21 a k'an bɛɛ sɔɔni dɔrɔn Allah